b'a fɔ ka wale minna k'a fɔ k'aw bisimila Baga Bulon sanfɛ. Baga Bulon ye émission ye. Émission min sigilen don an jeunes fɛ pour que ka anw yɛrɛ kunnafoniya ka to ka kuma an ka gɛlɛyaw kan an ka société kɔnɔna la. Bi an ka plateau kan ne barokɛɲɔgɔn dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo bi yan Musafu Jara. A bɛ cogo di? Ça va i yɛrɛ dun? Ko bɛ ka yan. An b'a la tanu. A b'a kan. Dɔɔni dɔɔni. I m'i ka paye sɔrɔ fɔlɔ. Ne kun ye paye ko bonya n'a karama di Sali ma a ma sɔrɔ. Ayiwa. N kini bolo fɛ sa Kasutu Jara ma. Ne. A bɛ cogo di? Tɛ cogo la. Ça va? Ça va alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Ok d'accord. Ne ba. Ça va? N bɛ Ala tanu. O cogo ɲɛna. A banna? Awɔ a banna. Ok d'accord. An b'a fɔ an ɲɛna bi an ka bi baro kun ye mun ye? O ye Bamakɔ nɔgɔ. Bamakɔ nɔgɔ ko an ka sirabaw kan ka to ka to mobiliw kɔnɔ sɔn ka papiyew lafili Dibisogo papiyew ni Juga papiyew ninnu ni dɛgɛ mana ninnu ka to olu lafili sɔn an ka bi baro bɛna boli olu de kan. Yanni an k'o kɛ Musafu ni semaine in kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ de? Ni semaine in kɔnɔna ko ka ca dɛ. Cogo di? Ni semaine in kɔnɔ bon fɛn dɔ bɛ yen n bɛ pan o kunna sa n'o tɛ actualité la ko an bɛɛ k'an janto tubabukan fɔ la o de kɔni bɛ yen sisan. Ni mɛ i bɛ tubabukan fɔ i k'i jija ka k'a ɲuman ye. Komi tubabukan fana t'an ka kan ye o. Voilà donc n'i b'a fɔ n'i bɛ se a la i b'a fɔ n'i tɛ se a la i b'a to yen ou bien. Fɔli ma kɛ diyagoya ye sa wa? A diyagoya kɔni tɛ. Donc n bɛna kini bolo fɛ Kasutu ni semaine in kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ? Réseaux sociaux ninnu ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna kow kan. Ayiwa ni semaine kɔnɔ min ye réseaux sociaux kow ta ye kɔni ayiwa Musafu yɛrɛ ɲuman an ka pan yɔrɔ nin kunna sinon i m'a ye sa wa a ko ka ca ma classement nɔ ne yɛrɛ y'a ye fo ka malo kɛra malo ye dɛ nka an ka yɔrɔ nin to a bɛ ɲa an ka kala sɛmɛ ne ba ni semaine in kɔnɔ fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ? Bon fɛn min ne yɛrɛ marqué kojugu o kɛra Croix Rouge mɔgɔw de. Marifa tigilamɔgɔw tagara bin u kan k'u to faso baara la u m'a min u m'a bɔ u yɛrɛ ka condition yɛrɛ dɔw maɲumantɔ ko don nka o bɛɛ n'a ta baara kanu kama u bɛ bɔ u ka denbaya la ka taa dɛmɛ don mɔgɔ dɔw ye u t'u ka baara la u taara bin u kan ka dɔw faga donc vraiment o yɔrɔnin de ne marqué kosɛbɛ. D'accord. Voilà. A b'a fɔ ye minnu ni tora la Ala ka lahara sɔn sumaw ye. Amina rabi. Maintenant an bɛ don an ka barokun kɔnɔ ne ko ne bɛna aw yɛrɛ ɲininka mun de ye Bamakɔ nɔgɔ yɛrɛ caya de Bamakɔ nɔgɔ Musaw bɛ t'e fan fɛ. Est-ce que Bamakɔ nɔgɔ cayali kow ka ca anw yɛrɛ b'a la fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw jamana marabagaw fɛnɛ b'a la parce que ni yɔrɔw furanna ka yɔrɔw sanuya ni u ma se u seyɔrɔ la a bɛ kɛ fu ye. Donc o kɔni ne kɔni hakili la nɔgɔko in kɔni an bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la peut-être comme sisan kɔni tile filanin n'an ɲɛ b'a la u bɛ k'ale fossé minnu labɔ u bɛ k'a labɔ cogoya min na bɛɛ bɛ k'a cɛ ten sinon fɔlɔ an tun b'a ye samiya wagati u bɛ hali olu minnu bɔ u bɛ tila ka to yen sanji bɛ tila ka na ka n'o kelen lajigin a kɔnɔna la tuguni donc n kɛlen don tɔ k'a jɛ ye duguba nɔgɔ kɔni an bɛɛ b'a la anw b'a la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a la ne ka hakilina la. Donc an tɛ k'an jɔyɔrɔ fa an tɛ k'an jɔyɔrɔ ɲɛmɔgɔ fana tɛ k'u ka baara kɛ parce que i b'a jateminɛ hali anw caman ka daw la poubelles bɛ yen an b'an ka ɲamanw kɛ u kɔnɔna la a ɲamanw dɔw yɛrɛ cɛli ye problème ye poubelle bɛ c'est vrai poubelle bɛ e ka da la ɲaman bɛ k'a kɔnɔ nka o bɛ fa fo ka tila k'o fɛnɛ bɔn pour que ɲamacɛlaw bɛ se ka n'a cɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ donna a jɛkulu dɔ la GIE ninnu minnu caman na i b'i ka wari sara kalo la mais i ka ɲama tɛ cɛ o caman fɛnɛ bɛ yen. D'accord. Kasutu Bamakɔ nɔgɔ Musaw bɔra ka hakilinata fɔ sisan e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye? Bamakɔ nɔgɔ cayali yɛrɛ c'est à dire a bɛ jɔnni yɛrɛ la de anw de nɔ don wa ou bien minnu kan ka ɲama cɛ olu tɛ k'u ka baara kɛ wa ou bien anw yɛrɛ de nɔgɔlen don wa ou bien a ko bɛ cogo di? Ayiwa
ne bolo anw nɔ b'a la comme ɲamacɛbagaw fɛnɛ nɔ b'a la cogoya min na nka bamananw ka kuma don a ye n dɛmɛ ka n ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo yan fan b'i yɛrɛ bolo n'i y'a jate minɛ anw de nɔgɔlen don kojugu parce que n'i y'a ye fana i ka ɲaman tɛ cɛ a bɛ dépend i yɛrɛ de la parce que e tɛ se k'i ka wari sara k'e sago tɛ kɛ o n'i sago tɛ kɛ i bɛ fɛnkɛ de yɛlɛma société de yɛlɛma surtout a fɛnkɛw cɛyalen don bi parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ni yɔrɔ nɔgɔlen don an b'a fɔ dɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ k'a kɛ tan dɛ jamanadenw ma fɛn dɔ de faamuya dugu sanuyali jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn nɔ tɛ quoi au contraire jamanadenw de ka kan k'u sen don a la ni musafa y'a ka da fura sali k'a ka da fura ne k'an ka da fura e k'i ka da fura jamana bɛ jɛ o an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kare kɔnɔna fura an kun b'a ye fɔlɔ an balakaw olu yɛrɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ kare kɔnɔnaw fura u b'a ɲamaw jeni bon o bɛɛ kun ye sanuya matarafa cogo dɔ ye nka bi bi in na an ka daw nɔgɔlen yɔrɔ sokɔnɔna yɛrɛ kɔni kuma tɛ kɛ o n'i donna dɔw ka du kɔnɔna la f'i bɛ maloya gidɔrɔn sanfɛla yɛrɛ yɔrɔ sisan kɔni o yɛrɛ o ka jugu ni dépositoire ye bi sabula bɛɛ b'a ta fili min mana ji min o b'o mana ni fili wa n'i y'o kuma fɔ i tɛ bɔ an kunna wa jamana de don an bɛɛ ta de don mais jamana de ye jɔn ye jamana ye e ye jamana ye ne ye ni ne bɛ k'a kɛ ka ɲɛ ne tɛ k'a kɛ ka ɲɛ a baara ma nɔgɔn donc ne hakili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana in yɛrɛ nɔgɔ fɔlɔ jamanadenw de nɔ don. D'accord o faamuyara ne ba an bɛ k'e fana lamɛn i n'a fɔ y'a fɔ cogoya min na o cogoya kelen don nka ne bɛ jalakili bin dɔɔni an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu fanfɛla la tiɲɛ don Kansutu y'a fɔ cogo min ni bɛɛ y'i ka yɔrɔ furan k'a sanuya k'a jɛ nka n'a y'a sɔrɔ fana ni jamana ɲɛmɔgɔw fana ma yɔrɔ fana labila ɲamancɛlaw fana ye ka taa ɲaman bɔ yen nɔ i y'a dɔn kɔni o fana ye tɔ k'a jɛ ye parce que e bɛ ka tasuma jeni min fɔ jeni yɔrɔ fana de bɛ tasuma na o tɛ se ka taa jeni fana ka mɔgɔw to sigida mɔgɔw sigilen bɛ yɔrɔ min na o fana y'a damata bana de o yɔrɔ fana na an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ u kan k'a lajɛ ka to ka kunnafoni de di ani ka taa u ka mɔgɔ dɔ bila min bɛ to ka taa contrôle la u ye mɔgɔw bila baara mun na ka to ka sɛgɛsɛgɛli boli an ye karisa bila nin na nka est ce que karisa fana bɛ k'a ka baara kɛ a ɲɛma wa o yɔrɔ la ne bɛ jigin an ka sanfɛ mɔgɔw la. kuma faamuyara maintenant sisan nɔ Bamakɔ nɔgɔ ko komi n'i y'a ta k'a jateminɛ sokɔnɔnaw nɔgɔlen kare kɔnɔnaw nɔgɔlen n'i sera gidɔrɔn kan u nɔgɔlen bon an ka taa an ka du kɔnɔnaw la bi bi in na n'i y'a ta k'a jateminɛ saniya jɔn de kan ka sanuya yɛrɛ kɛ an ka du kɔnɔnaw la Musa n bɛ t'e fan fɛ. bon ici sanuya bɛnnen don cɛ la a bɛnnen don muso la mais ne bolo sanuya fanba o ye muso de ye parce que muso de bɛ so kɔnɔ et puis ale de bɛ sokɔnɔna kow ɲɛdɔn donc a ka kan ale de ka sokɔnɔna sanuya mais i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen o t'olu fɛ la koyi hali luwanse la dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ bɛɛ ka yɔrɔnin jɛlen don ka tɛmɛ ale ta kan a tɛ fadenya a ɲɛ tɛ mɔgɔ tɔw la ale kɔni tani nɔgɔlen don kuma bɛɛ a ka minɛnw tɛ k'u ko kuma la minɛnw tɛ k'u ko yɔrɔ la a yɛrɛ i y'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ ma se ka du kɔnɔna sanuya mɔgɔ t'o ka sanuya ko fɔ sinon sanuya kɔni ne bolo cɛ ni muso fila bɛɛ dama ka k'a la mais a fanba o ye muso de ye ni muso kɔni ma sanuya dɔrɔn ayiwa bisimila a tɔ ka jɛ de o ye tɔ k'a jɛ tiɲɛna olu de b'an ka ɲɛgɔnnaw saniya olu de b'an ka sow furan k'a jɔsi n bɛ taa aw fan fɛ Musa bɔra ka fɔ sisan nɔ n'i ye an n'an donna an ka du kɔnɔnaw la an n'an ka kare kɔnɔnaw sanuya fanba ye a bɛnnen don an bɛɛ la mais aw de ye a actrice principale ye kumakan jumɛn b'aw la parce que Musa ko sanuya fanba y'aw de ta ye dɛ aw de bɛ du kɔnɔnaw furan ka ɲɔgɔnnaw ko ka fɛn ninnu bɛɛ kɛ. ayiwa Musa fɛ min fɔ ne ma b'a ka fɔlen ma dɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min a bɛnnen bɛ muso la cogoya min a bɛnnen bɛ cɛ la ten nka n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ du dɔw kɔnɔ sisan k'a fɔ ko n'i ko ko muso jɛlen tɛ walahi i ye nkalon tigɛ a b'a ka yɔrɔninw furan k'a ni saniya k'a ka ɲɛgɛn ko k'a ka salon kɔnɔnaninw furan k'o jɛ nka
cɛ dɔw bɛ bɔ baarayɔrɔ la yɔrɔ min na wa foyi ma jugun koyi f'i k'a fɔ ko tɔnɔ ko ɲama k'i tɛ ɲama i ka samara bila yan sa i bɔ ne la dɛ ne ka sokɔnɔna de don a donna yan fɛ a bɛ to pɛrɛn-pɛrɛn fu la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ kuma i fɛ yɔrɔ walima u b'a f'i ma ko ko y'a mɛn e m'a fɔ k'a kana don ni samara de ye bi salon kɔnɔna la sini a bɛ taga n'a ye soɲɛ kɔnɔna na bon o bɛ kɛ jɛya tɔ ka jɛ de et puis n'a y'a jateminɛ sisan surtout an ka duba kɔnɔna ninnu na an bɛ se k'a fɔ n'a sɔrɔ ni cɛ ni a muso dɔrɔn don o yɛrɛ ko ka nɔgɔ dɔɔni mais duba kɔnɔna ninnu na i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔgɔmusow bɛ yen dɔgɔkɛw bɛ yen bon n'a fɔra ko e bɛ ka yɔrɔ saniya i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen u bɛ ka yɔrɔ nɔgɔ ou soit e bɛ tila minɛnko yɛrɛ la dɔw bɛ taa minɛn dɔ ta k'a nɔgɔ ten inutilement a baara yɛrɛ ti ban yɛrɛ bon cɛ dɔw bɛ n'a sɔrɔ o musow nɔgɔlen u t'a ɲini k'a faamu u b'a fɔ karisa e yɛrɛ de dépravelen don i bɛ ta i ka yɔrɔ tɛ nettoyer ka sɔrɔ muso bɛ saniya min kɛ kɔfɛla la Alahu Taala kelen pe de b'a dɔn bon o muso sugu tɛ se ka lajɛya quoi Ala yɛrɛ kɔfɛ donc an bɛ se k'a fɔ a ma fɔ ko musow saniya da tɛ musow la dɛ mais ni cɛw sera ka fara an kan kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la an hakili la du kɔnɔnaw kɛnɛma a bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛnabɔ mais ni olu y'a to ko fo anw musow dɔrɔn muso fɛnɛ ni ne bɛ muso la dɛ siga t'o la ne ba Kansu bɔra ka kuma minnu fɔ sisan i b'a sɛbɛntiya wa tiɲɛ don Kansu tɛ min fɔ a y'a dafalen bɛɛ de fɔ puisque i b'a dɔn muso mana saniya cogo o cogo ni cɛ ka dɛmɛ bɛ muso kɔrɔ a b'a dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ a ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kɔ wa hali cɛ dɔw filɛ nin fana n'i ko k'i bɛ maga u ka minɛn na ka yɔrɔ dɔw nettoyer i n'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ ka papier dɔw bilanen don yɔrɔ dɔ la problème don wa dɔw bɛ yen fana n'i ko i b'u ka fini fana ta u kɔ k'i b'o sanuya o fana y'a damana problème samaraw bɛ o cogoya kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma tuguni ni dɔ kumana nin ye karisa cɛ de ye tan u bɛ tila ka muso de lagosi tuguni donc a ma nɔgɔn quoi musoya yɛrɛ de ma nɔgɔn puisque i mana kɛ cogo o cogo soit i burannakaw bɛ gɛlɛya dɔ ta k'a las'i ma soit i cɛ de fana b'a ta k'a las'i ma a mana hali n'i sanuyara cogo o cogo jalakili in u bɛ tila ka taa da muso de kan alors que a bɛɛ taa musolakaw ye et puis sanuya muso kelen tɛ o n tɛ sɛgɛn a fɔli la an delila k'o kuma fɛ yan muso kan ka sanuya cogoya min na cɛ fana kan ka sanuya ten wa cɛ dɔw bɛ yen u tɛ sɔn k'oli ma u yɛrɛ dɔw yɛrɛ dalaminɛ kalaya yɛrɛ k'a fɔ ko allergie de bɛ olu fari la u bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ o tɛ sɔn hakɛto bɛ kuma na a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn dɛ walima ko a bɛ n ka furaw lakari a bɛ n ka furaw lakari o de ka kumaw ye ne yɛrɛ dun bolo nɔgɔ de bɛ se ka fɔ d'accord faamuyali kuma la an b'a da lamɛnbaga jɛkulu kulo k'a fɔ toujours k'u bɛ baga bulon sanfɛ bi an bɛ jɛya ni sanuya kuma de kan Bamakɔ nɔgɔ jɔnniw yɛrɛ de ye Bamakɔ nɔgɔba fɔlɔ yɛrɛ ye c'est à dire jɔnniw kan k'u intéresser Bamakɔ yɛrɛ jɛyali la an b'o kuma de kan bi Musafu i bɔra ka sali ne ba ni Kansutu ka kuma mɛn ko an cɛw de bɛ u ka baara gɛlɛya u bolo parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ du kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ ni cɛ kɛra autorité mɔgɔ dɔ ye n'i ko k'i bɛ ko fasugu dɔ kɛ a bɛ n'i ka yɔrɔ jɛlen sɔrɔ dɔrɔn a b'a dépraver e bɛ hakilina jumɛn bɔ e la o la bon n ye Sali ka kuma mɛn n ye Kansutu ka kuma mɛn u kɔni ye kuma ni cɛɲi de fɔ ka ni maa siri ten k'u b'a da n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'u ye u k'o faamu k'a fɔ ko n'i ye muso ta 100 sara la yɔrɔ ne bɛ deli k'u fɔ n ka kuma la hali an ka musow k'u ko k'u jɛ u yɛrɛ so kɔnɔ k'u ko k'u jɛ ka misɔrɔ siri u n'u sarila k'u bɛ taa dugu kɔnɔ n'o kɔni tɛ a b'a da i tɛ n'u labɛnnen sɔrɔ jango so kɔnɔ na muso dɔw bɛ yen n'i donna olu ka so kɔnɔna la i bɛ kɔrɔtɔ ka bɔ salon kɔnɔ ka suɲɛ kɔnɔ sɔrɔ n'i sera suɲɛ kɔnɔ fana la i bɛ kɔrɔtɔ ka bɔ suɲɛ kɔnɔ la ka taa kɛnɛma parce que i bɛ taa sɔrɔ peut-être que dramu yɛrɛ bɛ yen u b'i ni ka na dɔgɔkun kelen kɛ dilan sanfɛ dɔw yɛrɛ sisan yɛrɛ dɔw ka yɔrɔ bɛ furan siɲɛ kelen de sinon awɔ ka wuli sɔgɔmada fɛ ka u ka yɔrɔ furan k'a jɔsi tilegan fɛ ka yɔrɔ furan sufɛ ka wulada fɛ ka yɔrɔ furan o ka dɔgɔ sisan dɛ caman ta ye tile kelen de ye o ye yɔrɔ labɛnnen ye et puis o ye fo wuladafɛla ye sinon i b'a ye k'a fɔ ko jɛyaba yɛrɛ jango ni den kelen ni den fila sɔrɔ la o y'a banni i b'a sɔrɔ hali denw ka armoire bɛ kɛ fauteuil sanfɛla de
denw ka fini bɛɛ bɛ kɛ fauteuil sanfɛ u bɛ Sale y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko muso bɛ jalaki o ye diyagoya ye o diyagoya de ye muso bɛ jalaki ye sinon ni muso ka sanu a kɛra cogo o cogo a bɛ fɔ o fɛn tɛ karisa bolo mais a ka sanu dɛ mais i b'i tɔrɔkɔ k'i ka so jɔ a si tɛ ni karo yɛrɛ bɛ so min kɔnɔna la ye n'i y'i tɔrɔkɔ k'i ka so jɔ ici n'i bɔra baarayɔrɔ la nka dɔw bɛ yen n'olu bɛ na ka bɔ baara la olu bɛ weleli de kɛ so ko bɛ nale dɛ ni n terikɛ dɔ bɛ nale dɛ karisa fɛɛrɛ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ boli la ka yɔrɔw nettoyer i bɛ ne don i b'i ka telenin sigilen sɔrɔ fɛn sanfɛ ni e yɛrɛ ma mankan ci k'a fɔ aw tɛ tele tabali in jɔsi dɔw yɛrɛ t'o kɛ jɔsila ye donc u kana na a essayer k'a dilan k'a fɔ farikololajɛya in filɛ nin ye ne b'o de fɔ o bɛ muso la cogoya min na o bɛ cɛ la ten mais muso o bɛnnen tɛ muso de la an bɛ ka ɲɔgɔn faamu c'est à dire farikololajɛ in k'a fɔ n cɛ tɛ ko dɛ dɔgɔkun kelen a tɛ ko dɛ a bɛ ko fura la dɛ allergique don dɛ o bɛɛ bɛnnen don cɛ de la ni muso ye pourquoi muso kɔni ka sanuya yɛrɛ ye farikolo ye nin fɔlɔ a ka dɔn ka fɔ ko cɛ ka tɛmɛ sisan kasa bɛ cɛ la mɔgɔ fɔ nin cɛ in a bɛ n'a fɔ tantɔ kɔlɔnsen na a kɛtɔ bɛ kuma la a bɛ n'a fɔ mécanicien parce que o baara ninnu wɔsili bɛ kɛ i bɛ nɔgɔ mais muso ka tɛmɛ i n'i kasa o bɛ mun fɔ a kɔni tɛna fɔ ko nin ye kɔlɔnsenna ye dɛ a tɛna fɔ ko nin ye mécanicien ye dɛ a tɛna fɔ ko nin bɛ baara foyi kɛ mun bɛ a to a bɛ nɔgɔ o cogo la donc jɛya du yɛrɛ jɛya fanba bɛɛ ye muso de k'a sutu y'a fɔ fɔlɔ an baw tun b'u fara ɲɔgɔn kan kare kɔnɔna fura cɛw tun b'u fara ɲɔgɔn kan fura mais i b'a sɔrɔ hali ale bɛ k'a fɔ cogoya min na bi o bɛ yen k'a fɔ k'olu yɛrɛ damaw b'u fara ɲɔgɔn kan an ka génération k'an yɛrɛ damaw k'an fara ɲɔgɔn kan de ka kare kɔnɔna fura i bɛ se ka taa ɲɛfɔ jɔn ye kuma ka ca donc musow kɛra garandamu ye donc u k'aw sa nin bɛɛ ye égalité in dɔrɔn de égalité entre hommes et la femme musow ko anw olu bɛ mun kɛ sisan an yɛrɛ fana b'o kɛ n'i ye segu ye n'i ko muso ma ka nin yɔrɔ de papa e yɛrɛ fana bɛ se ka fini kɛ o tabali ni jɔ sisan o tɛ foyi kɛ e ye o tɛ foyi kɛ e la an bɛɛ de ye kelen ye sisan donc o de kama hali sanuya la n'i ye segu ye an bɛ furanna ta ka yɔrɔ furan wa n b'a f'i ye n'i y'a ta u t'a fɔ k'i k'a bila dɛ kana ala ka n'i ci dɛ k'a fɔ ko i b'a kɛ hali kɔrɔbɔ ko ye k'a fɔ ne ka yɔrɔ nɔgɔlen don n ye furanna da walayi i b'a furan k'a jɔsi u ɲɛna u yɛrɛ b'a k'a jɛra fo tila k'a fɔ k'a jɛra donc olu de kan k'u jija cogo bɛɛ la anw ka sanuya la k'a fɔ i ye cɛ ka fini i se ko ne dabali bɛ ban an ka sisan génération musow furulenw u t'u cɛ ka fini position yɛrɛ dɔn a caman u yɛrɛ taw e n'u bɛ bazin san ɲɔgɔn fɛ sisan e ka bazin ɲɛ bɛ kɛ pa k'u ta ɲuman t'u bolo de bɛ ne dabali ban parce que e ta ni ladon min ka kan dɛ u t'o kɛ o la olu yɛrɛ b'u taw ladon kɛlɛ i y'a fɔ ko ayi a kan ka ko cogo min olu b'a ko cogo dɔn a kan ka mara cogo min olu b'a mara cogo dɔn mais a bɛ ten dɔn sinon muso yɛrɛ cɛ man kan tɛ k'ale bɔ kɛnɛma k'a sɔrɔ fini min b'a la i bɛ se k'i ɲɛ tugu ka bɔ a kan muso kan ka dɔn o t'an ka bi musow ye dɛ an ka génération rapide an ka teli d'accord e ka temps dafara an bɛna musolakaw fan fɛ ne ba musow bɔra ka kuma mun fɔ musow bɛ k'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ aw bolilen don aw ka responsabilité ɲɛ parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ an ka Bamakɔ Mali yɛrɛ tabiya kɔnɔna la i tɛ furanna ye cɛbakɔrɔ bolo kɛnɛma dutigi bolo kɛnɛma k'a bɛ kɛnɛmala furan o tɛ kɛ i t'a ye ka dukɛnɛna furan o tɛ kɛ i t'a ye ka an ka Maliyɛn n tɛ tubabula ma dɛ Bamakɔ yan i t'o ye dugutigi foyi fɛ donc aw de bolilen don aw ka responsabilité ɲɛ aw ko cogo la ne m'a fɔ k'a ka kuma ye nkalon ye nka bɛɛ bɛ kuma n'i ka kuma tiɲɛ k'a fɔ ko muso bɛ ban k'a ka yɔrɔ furan o bɛ se furu kɔnɔna ka ca o bɛ se ka sɔrɔ contexte dɔ de fɛ o contexte ka ca nka quel qu'en soit ni mɔgɔ fana b'i ka furu kɛ i b'i furu ɲɔgɔn fana de woloma bɔgɔ nin na an tɛ furuko kuma la an bɛ aw musow ka i furula i ma furu o b'a la dɛ même si n'i ma furu i b'a ka so i bɛ se k'i yɔrɔ lasaniya i bɛ taa dɔw ta u tɛ minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ
non ne ka mɛ an tɛ furu kɔnɔna la bi ne ma ban an bɛ sanuya kɔnɔna la saniya la i kɛra muso gana ye o i kɛra muso furu bɛɛ saniya ni ne ka nin jaabi nin yɔrɔ entre parenthèses o y'o partie ta ye donc ni kɔni ni ne ka o yɔrɔ jaabi mais n'i ko ko nɔgɔ ye anw musolakaw dɔrɔn ta ye an bɛ cɛ dɔw fana ye hali siraw fɛ u bɛ i n'a fɔ yɛrɛ i bɛ se k'o kuma fɔ. non an bɛna daminɛ so yɔrɔ ma an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ o ye siraba kan an bɛ kɛrɛ kɔnɔnaw de la fɔlɔ k'an ka kɛrɛ kɔnɔnaw n'an ka du kɔnɔnaw olu saniyaliw parce que ne b'a dɔn mairie tɛna bɔ a ka mairie kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛna a ka du kɔnɔna fura aw ye. mais quand c'était kuma min fɔ a kuma bɛɛ banna hali n'i ye yɔrɔ sanuya cogo cogo i ma n'i yɛrɛ kɛ cogo cogo cɛ dɔw bɛ yen u bɛ na k'a ɲagasa fura foyi t'o la o bɛ dépend cɛ dɔw yɛrɛ de kɛcogo la naturellement o ye cɛ dɔw tagabolo ye ma banna tiɲɛ don an dɔw banna u ka devoir ma nka mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ olu b'u ka yɔrɔ labɛn nka cɛw bɛ tila ka na ni jama wɛrɛ tuguni olu bɛ tila ka yɔrɔ nɔgɔ sanga ni wagati bɛɛ puisque cɛ dɔw fana ta ye ka furumuso yɛrɛ de dalaɲini o ye cɛ dɔw tagalan yɛrɛ de n tɛ muso yɛrɛ de ka lafiya fɛ cɛ dɔw fana bɛ ten donc solution t'o fana na de ka yɔrɔ nɔgɔ kosɛbɛ d'accord o faamuyara ne ba ka Kansutu Musafo ayi i tɛ ka Musafu jaabi dɛ Musafu y'a hakilina de fɔ ayi ne y'a faamu sisan n bɛ k'a ɲɛfɔ a ɲɛna sisan Musafu ne ma fɔ k'a fɔ ko i ka kuma ko tiɲɛ tɛ i n'a fɔ yanni n ka kuma daminɛ n y'o de fɔ n ko bamananw ko a ye n dɛmɛ ka n ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo yanfan b'i bolo n bɛna exemple dɔ d'i ma sisan ne yɛrɛ ne b'o cas dɔ dɔn o exemple kɛra ne yɛrɛ ɲɛna c'est comme si muso jɛlen don a b'a ka yɔrɔ nettoyer très bien i b'a dɔn a kɛra sababu ye f'a tɛ sɔn hali daran jɛman dali ma parce que cɛ tɛ sɔn koli ma n'a y'a kuma fɔ i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min ko cɛ dɔw bɛ yen ko ni cɛ kan ka bɔ ni fini min ye muso kan k'o olu jateminɛ i b'a dɔn cɛ dɔw yɛrɛ de bɛ yen u ka ko ma nɔgɔn u ka ko yɛrɛ de ma nɔgɔn hali ni i tagara n'u ye karisa e ye nin fini don ni bɔra ni nin i bɔnna la dɛ i jɔ an ka dɔ mɛn dɛ aw bolo ko anw ye musow de ya mɔgɔ tɛ aw ka nin fɛn ka ninnu ɲɛ u bɛ fini dɔ ta ka don ka tɛmɛ ten a kɛra sababu ye walayi ala muso tɛ sɔn ka daran jɛma da ko parce que n'a y'a da sisan su in na yanni ka dugu jɛ non a bɛ k'i ɲɛna ko i ye charbon fifi bila a sanfɛ awɔ o mɔgɔ bɛ halisa n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye manamanakan tɛ dɛ a bɛ yen nɔ a tɛ sɔn daran jɛma dali ma mais k'a fɔ k'a taɲa fɛnɛ b'a la taɲa t'a la de a b'a bolo cɛ nɔgɔlen don cɛ de nɔgɔlen don mais et pourtant a b'a ka sokɔnɔna fɛnɛ nettoyer i y'a ye a bɛ sokɔnɔna nettoyer cɛ bɛ na ka na don ni samara ye sokɔnɔ ten n'a y'a kuma fɔ ko k'i jɔ n ka dɔ mɛn sa ko o ko ninnu an t'o jɛyaba ninnu na ko k'e bolo k'an bɛ ka taa fuwarikɛyɔrɔ la bon Musa fɔ ko o bɛ fɛnkɛ cogo di ni o cɛ terikɛ dɔ nana sisan ni o tigilamɔgɔ tɛ sokɔnɔna réalité dɔn o b'a fɔ de ko muso nɔgɔlen don k'a sɔrɔ ala b'a dɔn kira b'a dɔn a bɛ ka effort mun furu ni pour que sokɔnɔna bɛ se ka jɛya dukɛnɛna bɛ se ka jɛya cogoya min na mais n'e bɛ ka jɛya cɛ bɛ k'e dɛmɛ k'a nɔgɔ o de to ne y'o de fɔ n ko sokɔnɔna jɛya muso dɔrɔn tɛ quoi mais ni cɛw farala an kan ka an dɛmɛ a ka ca ala fɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ parce que cɛ dɔw yɛrɛ de ka ko ma nɔgɔ hali u ka abord déjà ka gɛrɛ u la ka kuma u fɛ dɔrɔn karisa kana nin kɛ tan tɔ sa nin fɛnkɛ ta karisa e bɛ ka nin samara don walima karisa e ka nin fini yɔrɔ faralen don koyi n ko ne bɛ ka taa nin baara de la surtout ni minnu yɛrɛ ka baara ye a tɛ i b'a fɔ ko n bɛ ka mansɔn na gosi dɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ nka misaliya de don minnu ka baara ye olu suguya ninnu ma i n'a fɔ sojɔ ninnu ani botolijilabɔ ninnu Musafu n'olu bɛna taa baarayɔrɔ la k'e k'a fɔ ko ko karisa kɔkɛ hali e ka nin don ayi mɔgɔ fana t'i pari ka t'olu kɛ dɛ Musafu ne m'a fɔ ko mɔgɔ k'i pari sisan ka taga a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ sojɔ la mais i n'a fɔ nin vaccine min filɛ nin ye la sisan e kan ka taa mansɔnya la e y'i ka mansɔn finini ta i y'a bila i ka bɔrɔnin dɔ kɔnɔ e y'i pari ka bɔ i sera i ka baarakɛyɔrɔ la i y'i ka o fini jɛlen bɔ i ye dɔ in don jɔn b'a fɔ k'e nɔgɔlen walima i muso nɔgɔlen mais a dɔw bɛ yen n'i ko ko karisa k'i ka nin vaccine don k'i ka taa ko i ka fini nin jɛ baarakɛ fini jɛ n b'a bila nin segi kɔnɔ n'i sera i b'a don ne t'o ɲɛ mais sani an ka tɛmɛ min ye ɲininka o e fɛnɛ ka o baarakɛla minnu fɔ nin e y'a jɔ musow ye k'u bɛ baara kɛ ni fini min ye k'u y'a ko ne y'a ye olu musow k'u ko awɔ olu musow yɛrɛ bolo olu musow yɛrɛ bolo o fini man ka tɛ ka don so kɔnɔ e ka ne na o bɛɛ bɛ na ni muso ka jɛya ayi ne m'i sɔsɔ nin si la mais ne de ko i ma yɔrɔ i ko ma ko yɔrɔ n y'a jɔn ye mais ne de y'a k'a ye ne de ko i ma n y'a ye a b'a ko k'a jɛ très bien a bɛ baara kɛ ni fini min ye dɛ k'a ko k'a jɛ k'o fana don k'a labɛn k'a lasago ka ɲɛ k'a da muso b'a ko k'a jɛ et puis
kuma dɔ la a b'a fɔ a ma yɛrɛ n'a ko sisan k'a bɛ fini ta sisan ko k'a passe ko kana maga n ka finiw na dɛ k'e b'a dɔn ko n'a sɔrɔ ni fɛn min bɛ ne ka finiw na wa i bɛ n ka fini bon Musa fɔ ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. muso kɛmɛ sara la e bɛ se ka joli compte o la. a ka ca. cɛw la sisan e ye nin exemple mun fɔ cɛ la 100 e bɛ se ka mɔgɔ joli compte a la. Musa fɔ a tɛ ban yɛrɛ mɛ min f'i ɲɛna n'i ye cɛw ta 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ cɛ min tɛ nin jogo fɛ ne fa a ka dɔgɔn dɛ. ne bɛ kuma ɲini yɔrɔ in na ka sutu ka nin kuma in na n b'a sɔnji la hali juge dɔw bɛ yen nɔ o n'a ka juge a bɛ y'a dɔn kɔni olu bɛ baara sugu i bɛ se k'a fɔ k'olu kan ka sanuya y'a dɔn o kɛlen ka muso dɔ ta kɔɲɔmuso kura don o ye cɛ ka fini ta ka taa ko muso ka furu kun na to a da fɛ a sen fɛ. n ko cogo di. ko munna k'a y'a ka fini ta k'a ko. o tɛ se ka kɛ. kana siga. o ye mun bɛ kɛnɛma aw kɛnɛma mɔgɔw ɲɛ bɛ mun na mɛ fɛn min bɛ a kɔnɔ a t'o dɔn. I bɛ k'o min fɔ dɛ o kɛnɛ o kɔnɔna ko in dɛ dɔw fana ta b'o cogoya la nka dɔw fana ta ye nɔgɔ ye. sisan komi i bɔra k'a fɔ cogo min na juge ninnu olu bɛ fini minnu don ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ gansanw tɛ mɔgɔ gansanw tɛ o parce que n'i ye kiiritigɛla ninnu yɛrɛ ayiwa an bɛ kala sen o yɔrɔ la yen maintenant sisan n'i ye aw ka kumaw ta k'a faamu parce que an bɛ bɔ nin kuma kɔnɔna la an bɛ taa Bamakɔ dugu kɔnɔna la mais pour que k'a conclure ne bɛ mun fɔ a ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ musow k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cɛw fana k'u dusu majɔ pour que au moins sanuya bɛ se ka na an ka du kɔnɔnaw na cogo min na. musow k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. musow k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. cɛw ka cɛw k'u dusu malɔ k'u dusu majɔ ye mun ye c'est à dire k'u ka fara u ka ko gɛlɛyabaw ma quoi. voilà maintenant sisan an bɛ bɔ yen nɔ Musa fɛ an bɛ don an ka dugu kɔnɔnaw la n'i y'an ka gudɔrɔn sanfɛlaw ta k'a lajɛ an ka kɛnɛbaw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jisuma foroko o tɛ kɛ maa si negela ye ɲamaw de tonnen don gudɔrɔn camancɛ ninnu ni gudɔrɔn kɛrɛfɛla ninnu ni fɛnkɛ tulu nɔgɔ bɛ bɔ yan fɛ mobili kolon dɔw bɛ bila yan fɛ c'est à dire que n'i donna Bamakɔ dugu kɔnɔna yɛrɛ la poussière yɛrɛ ni i bɛ boli Bamakɔ moto kan bi bi in na i bɛ fini fila de don i kan na fini fɔlɔ i b'o don i ka palikɛ la fini filanan i b'o don u bɛ poussière minɛ donc welewele c'est à dire que kumakan jumɛn b'e bolo k'a lase o ko la parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ Bamakɔ nɔgɔlen bi dɛ bana foroko dibiso dɔw yɛrɛ b'u to mobili kɔnɔ ka to ka finiw fɛn juga papier ninnu ni dibiso papier ninnu bɔ ka fili fɛnkɛ boisson bouteille bɛ bɔ ka fili fɛn bɛɛ. est-ce que n y'o fɔ depuis n ka kuma daminɛ la n ko sanuya ko in bɛ anw na a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la c'est vrai n'i y'a mɛn n'an tɛna na an mago dilanni dabila mananiw ni juga papiyew la an kɔni jago an m'an mago dilan olu la wagati dɔ la n bɛ fama kuma min na o tun y'a daminɛ Bamakɔ yɔrɔba dɔw tun bɛ ka kubɛliw sigi a ko ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ parce que pourquoi ne bolo o fɛn in tɛ kɛ ko dugubako ye ou bien nin centre ville ou bien nin yɔrɔ in de ka wusa ni yɔrɔ bɛɛ ye donc o yɔrɔ de man kan tɛ ka nɔgɔ ne bolo ni poubelle publique an b'a ye dansara minnu na n'i y'a mɛn k'a fɔ ko discipline mɛn na o b'a sɔrɔ e yɛrɛ Isufu y'a dɔn cɔ e ka nin fɛn n'i y'i mago ɲɛ a la à quelques mètres i bɛ poubelle dɔ ye i bɛ taa bila kɔnɔ ka taa e tɛ poubelle ye n'i tɛna a kɛ sali ta ɲɔgɔnna ye k'i ka saki fa ɲamaw na tu es obligé mais Isufu dɔw fana taali ɲama olu fana bɛ ɲamabɔ minɛn ye k'a fili kan sutu ka kuma yɔrɔ dɔw bɛ yen n'a mɛn n ka wara faga ne y'a ye luwanse du dɔw kɔnɔ muso damaw yɛrɛ damaw bɛ kɛlɛ poubelle sigilen dɔw b'a ka so n'a fɔra an ka ɲama buton a kɛrɛfɛ k'a ta k'a kɔnɔ dɔrɔn a to a kɛ ou bien ka bɔ da la dɔrɔn ka ɲama seri k'i jɔ k'a bɛ ɲama seri ka taa poubelle kɔnɔ kuma tɛ se ka k'a fɛ donc nɔgɔ ko in na an bɛɛ b'a la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na fɔlɔ an ka gudɔrɔn sanfɛlaw lajɛ ba in i bɛ boli gudɔrɔn dɔw sanfɛ i b'a la k'a fɔ k'i bɛ siraba bilenni de la i ci bɛɛ tɛ se k'i ka fini ɲɛnama don parce que an fana kun y'o ye hali société dɔ kun nalen don ko o bɛ ka baara kɛ o fana ta kɛra tuguni n t'a si dɔn ye ɲama filɛ nin sisan n'i taara sali ninnu ka quartier la Minɛnkura sanfɛla in na ye ba o ye hɛrɛ ye Isufu i b'a dɔn k'a fɔ ko hali n y'o de f'i ye n ko dɔ bɛ anw na dɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la nka Isufu dugukɔnɔna yɔrɔ dɔw fana bɛ yen
olu ka ɲama bɛ bɔ dugukila de ne y'o ye mɔgɔw ka gidɔrɔn camancɛ ka na ɲama to a la o fana mɔgɔw bɛ sigida la kuma tɛ se ka k'u fɛ o yɛrɛ mɔgɔw bɛ hali an ka quartier la Isufu u kɛn bɛ k'u ka wuluwulu de bɔ k'a bila mɔgɔw ka sira kare kɔnɔna la i si bɛɛ i tɛ se ka kuma donc fo jamana yɛrɛ ka fɔlɔfɔlɔ service d'hygiène tun bɛ yen tiɲɛ tɛ hali dumunifɛn feerelaw n'i ka dumunifɛn kun datugulen tɛ ka ɲɛ i kun b'i ɲɛfɔ mais bi ala an ka dumunifɛnw kɛ i bɛ tɛmɛ kansutu sigilen la a ka tabaliba kan a ran jɔlen don a kunna a kɛlen don ka tabali yɛrɛ kɛlen don ka foze pan fɔlɔ wulu bɛ ka jigin o jukɔrɔ ne ko k'a tɛ kansutu la fo aw minnu bɛ na ni dumuni ye sa donc an bɛɛ b'a la quoi bɛɛ b'a la donc n'i y'a ta k'a jateminɛ fɔlɔ la Moribo tile la u b'a ɲɛfɔ an ye cogo min o ma k'an ɲɛna dɛ Moribo tile la i paraît n'i tun b'i ka dingɛ labɔ dɔw tun bɛ yen ko minisiyɛnw olu tun b'i minɛ k'i ci c'est à dire k'i régler ɲɛnama c'est à dire dimanche o dimanche bɛɛ tun b'i ka wuluwulu labɔ i b'i ka dingɛ min b'i ka da la i b'a labɔ i b'i ka dalala furan c'est à dire que o wagati sanuya tun bɛ yen parce que ɲangili tun bɛ yen n'i tun b'a kɛ jamana yɛrɛ tun b'i ɲangi mais sisan mun c'est à dire que laisser aller kɛmɛ ka mɔgɔw bila nɔgɔya la ou bien u tɛ siran de wa ou bien c'est à dire que marabaliya yɛrɛ de don quoi c'est à dire i yɛrɛ ye kuma ban ka bɔ komi a fɔli bɛnnen de ye dɛ mɔgɔ bɛ yafa ma taabolo jogo b'a la ɲangini tabaliya o fana bɛ a la dɔw fana ta ye bon hali o yɛrɛ la n bɛna fɔ yɛrɛsagokɛ o bɛɛ bɛ mara de kɔnɔna na voilà nin bɛɛ lajɛlen de b'a la i n'a fɔ Musafa yɛrɛ filɛ nin k'a fɔ gitɔrɔnda yɛrɛ tɛ dɛ hali dɔw bɛ taa ɲama yɛrɛ kɛ hali ji yɛrɛ la ji an ka badaji dɔw bɛ taa ɲama ba yɛrɛ kɔnɔ dugu tilafɛla la n yɛrɛ de la k'o ye kunnafoni dɔw la est ce que lakana tigilamɔgɔ dɔw de ma bɔ o dɔ kan k'o minɛ k'o kunnafoni ninnu jɛnsɛn o y'a sɔrɔ dugu tilafɛ olu kun ka baara de ni dugu tilala dɔrɔn ka taa ɲama bɔn ji la nka wagati a kɛra wagati min na o y'a sɔrɔ ko yɔrɔ de tun ma di u ma ka taa ɲama kɛ yɔrɔ la cogoya min na o gɛlɛya tun bɛ u la i n'a fɔ Musafa ni e yɛrɛ y'a fɔ cogo min ɲangini de kan ka ta ka da u kan hali an ka duw kɔnɔ i b'a ye ɲɛgɛnw ji bɛ taa fonsi kɔnɔ paraît-il que ko ni si man ka kɛ o k'a ji kan ka taa yɔrɔ dɔ de la i n'a fɔ an ka galadonnaw fana ta n tɛ mɔgɔ contre la dɛ nka kuma n'a tagabolo don galadonnaw fana ta ji man ka taa yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ dɔ de kan ka dilan a kama ji kan ka taa yɔrɔ min na donc ne kɔni bɛ mɔgɔ min yɛrɛ jalaki kosɛbɛ dɛ o y'an ka sanfɛmɔgɔw de ɲɛmɔgɔ dɔw tɛ ɲangili kɛ o tɛ ka ɲangili kɛ ɲangili de tɛ ka kɛ quoi puisque n'o daminɛna sisan i n'a fɔ i bɛ ka Moribo tile min ta fɔ a ye Moribo tile da i b'a k'a ma nɔgɔn n'o daminɛna hali n'anw fɛn fɛn kun nɔgɔlen don a bɛɛ bɛ changer a sen fɛ fura foyi t'o la parce que mɔgɔ bibi na Bamakɔ tɛ siran ten fo n'i y'a girin n'i y'a minɛ ka taa bila wo kɔnɔ k'a labɔ a bɛ siran surtout an musolakaw kungo kɛ yɔrɔw fana na o yɔrɔnin kɔni o y'anw ta ye an bɛ mana foroko fili a ka maraji yɔrɔ ninnu cɛ mana tɛ kɛ mɔgɔ si boisson bidon o bɛ fili dumuniw bɛ kɛ yɔrɔ min na i bɛ kiniw bɔn ni yɔrɔ la den ka kusi bɛ bɔ ka lafili ɲɛnajɛw bɛ na kɛ an bɛ tila ka dɔn kɛ o yɔrɔ kelen na den ka kusi bɛ bɔ ka lafili o bɛ kɛ o ye musolaka dɔw ka baara ye nka bɛɛ tɛ o bɛ kɛ nka aw cɛw fana ka temi yɔrɔ fana na tiga faraw fana bɛ fili yen nɔ ten fu ani aw ka an b'o to pour que an musow de ka n'o furaw an b'o to pour que aw de ka n'o furaw cɛganaw fana ayi mais cɛgana t'a la o denw tɛ yan k'o yɔrɔ furan peu importe quand même musow de dɔrɔn yɔrɔ n'aw bɛ baarakɛyɔrɔ la ni tew bɛ ka min dun muso bɛ kɛ yan non yɔrɔ fana de bɛ taa o kama ne ba Kansutu ayiwa ne bɔra ka i n'a fɔ u bɔra ka fɔ cogo min bon i n'a fɔ Saliko Bamakɔ nɔgɔ ko c'est à dire que ɲangilibaliya de don wa ou bien mɔgɔ ka hakɛ to marabaliya de don wa ou bien bon n bɛ se k'a fɔ a bɛɛ b'a la parce que i n'a fɔ i y'a fɔ cogo Moribo tile la a ma kɛ kɔni an ɲɛna mais ne ka le père ni n ka lamɛn Ala ka hinɛ o tun b'a fɔ n ye cogoya min na i n'a fɔ a ye bugɔli fɔ olu kɔni ye min fɔ ne ɲɛna par exemple i n'a fɔ wuluwulu ko nasira la ko ni mɔgɔ min kun ka wuluwulu bɔra u tun bɛna fɔlɔ ka na kangari de d'aw ye bon an bɛ nin ultimatum d'aw ma n'aw m'aw ka fɛngɛ labɛn an bɛ n'aw sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ n'aw bɛ luwanse de la n'u ye don min fɔ n'u nana sɔrɔ sisan wuluwulu ma labɛn u b'aw ka dutigiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'u datugu fɔlɔ awɔ k'u kun bɛ t'u datugu donc n'u y'u datugu aw bɛ wuluwulu dilan n'a y'o dilan aw bɛ sɔrɔ ka taa f'u ye an y'an ka wuluwulu sen an y'a labɔ wa u bɛna ka na u t'u bila ten dɛ u bɛna fɔlɔ ka n'a lajɛ de
n'a sɔrɔ n'a senna aw ye min fɔ n'a y'o kɛ donc u bɛ sɔrɔ la sisan wa dutigiw tɛ bila o don dɛ fo dugusɛjɛ u bɛ sɔrɔ k'u bila k'u kun b'o de kɛ bon Sali ko k'a bɛ sanfɛmɔgɔw ɲangi i b'a dɔn don dɔ la ne ni Jalaki don dɔ ne ni maire dɔ y'an sigi ka baro kɛ a don n y'a dabɔ a kama de n y'a ɲininka n ko karisa est-ce que sisan n ko k'a ta en grosso modo n ko jamana nɔgɔ i n'a fɔ dugu kɔnɔna nɔgɔ n k'a kɛra goudron a kɛra carré kɔnɔnaw ye o n ko a la saniyali o n ko yala o aw maires jɔyɔrɔ dɔ b'a la wa tari aw jɔyɔrɔ t'a la a ko ne ma k'i b'a dɔn ko mɔgɔw ma fɛn kelen ne faamu ko maire tɛ se ka nin bɛɛ jateminɛ quoi ko maire minnu sigilen don sisan i bɛ taa sɔrɔ mairie kɔnɔna la maires ka ca de mais i bɛ taa sɔrɔ a bilalen bɛ maire dɔ de ka bon wa bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de fɛnɛ don mais ko ni min wulila dɔrɔn u b'a fɔ ko maire y'a kɛ tan maire y'a don tan ko mais jamanadenw yɛrɛ de fɔlɔ kan k'u jɔyɔrɔ fa a la cogo di parce que n'u olu ye sisan a ka kɛ sisan e ni ne ni Musafu an bɛɛ lajɛlen an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan sisan ka warinin dɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa mairie mɔgɔw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni ye nin sɔrɔ ka n'a di aw ma ayiwa aw bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na an ka nin yɔrɔ la saniyali ko la bon manque de sensibilisation fɛnɛ b'a la a y'o de fɔ a ko k'o fɛnɛ b'a la ko bon maires tɛ kuma min kɛ o de bɛ k'a to u yɛrɛ fɛngɛ dɔɔnin tɛ quoi jalaki bɛɛ bɛ ta ka bin u kan alors que n'i y'a lajɛ mairie district de kan ka jɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na en quelque sorte ko sinon k'olu maires yɛrɛ ko est ce que ko ne b'a kalama ko maires saralen tɛ ne ko ne tun t'o kalama ko wala ko bon mɔgɔ mana wuli maires y'a don ta u y'a bɔ tan k'i ma mɛn i b'a fɔ ko i bɛ i ka sigida tari jamana saniya fɔlɔ o k'a sɔrɔ moins budget dɔ yɛrɛ votelen bɛ ka bila i bolo a kama ko mais ni e yɛrɛ min ye maire yɛrɛ ye fɔlɔ ni e yɛrɛ ka dala dumuni yɛrɛ ko kuma jɔrɔ bɛ e la o ko yɛrɛ k'e sigi k'e hakili bɛ fɛn kɛ a y'a dabiri dala sisan ayi dabirili yɛrɛ tɛ ne ko n ko sanfɛmɔgɔw ne kun kan tɛ maires ma olu tɛ ɲɛɲini kɛ o n'an ka kiribulon tigilamɔgɔ de bɛ se k'a fɔ an bɛ karisa minɛ k'a datugu olu bɛ baara kɛ ni o b'a sɔrɔ ɲɛfɔli de taara kɛ voilà maires jɔyɔrɔ filɛ ne ka ni maire in ka baro mun fɔ nin ye tan tɔ k'olu se k'o bɛɛ ye sugu bonya n'a dɔgɔya maire b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn Sali bɛ minɛ a kɔni sigira e sɔnn'o ma e tun b'a ɲininka o de la et puis a bɛ kɛ maire ye dugu mun kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka quartier don n'i bɛ maire ɲini i bɛ dugu caman fara dɛ peut-être kuma min a bɛ maire ɲini a bɛ don dugu in fan bɛɛ i b'a sɔrɔ hali a bɛ sanuya ko fɔ a ka dalakan na k'a fɔ ni ne kɛra n'aw voté an ye ni Ala sɔnna a ma yɔrɔw bɛna sanuya bɛɛ b'o fɔ o y'an ka n t'a kalama kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi de don et puis e b'a dɔn cɔ an b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen dugukɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ yen olu b'u fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na mairies ka dɛrɛmɛ ta la u b'u fara ɲɔgɔn kan ka pavé da u ka carré belebelebaw la mais ne y'a ye o fana quartier dɔ la waritigi ko k'a bɛ goudron 3 ka na dɔw ko k'a tɛ tɛmɛ o yɔrɔ fɛ ko parce que u n'a tɛ mɔgɔ a y'a bara jɔ donc an bɛ anw yɛrɛ de baga kuma ani Sali ka kuma sanfɛmɔgɔw nɔ b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni yɛrɛ ma bila an b'o tile de la mɔgɔ bɛɛ t'a dɔn i bɛ mun kɛ ala an yɛrɛ b'an ka wari mun bɔ kɛ k'a di ɲamacɛlaw ma kalo 2 kalo 3 an bɛ k'an yɛlɛma ka taa fan kelen fɛ i hakili la k'a fɔ k'i bɛ nin bila fɔlɔ mobili tun y'a daminɛ an ko ko mobilitigiw ta ka fisa n'a ye olu tun bɛ na normal la 1 semaine olu nana kɛ 2 semaines olu nana kɛ 3 semaines kalo kɔni mana sa u bɛ n'i ka reçu d'i ma k'u ka wari minɛ mais i b'a sɔrɔ kalo kɔnɔ i ka ɲama bɛ cɛ ko siɲɛ 2 ou bien siɲɛ 3 u bɛɛ bɛ na ni nin kumakan nin dɛ ɲama bɔyɔrɔ ma fɔ an ye dɛ ne ko n ko aw kɔni ta ye a b'a fɛ ka bi jamana kan de anw bɛ ka aw sara de donc aw kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲama lase yɔrɔ dɔ la a tɛ dugu kɔnɔna yɔrɔ min na parce que bolimafɛn b'aw bolo an b'a ye fali wotorotigiw b'u déborder ka taa n'a ye fo yɔrɔ janw fɛ o wa a bɛɛ ka fisa ni minnu yɛrɛ bɛ na ɲɛgɛn ji sama sisan n ko n y'a ye k'a fɔ olu fana bɛ quartier périphérique ninnu mɔgɔw ka mouvement man ca yɔrɔ min na ka taa kɛ fossé dingɛ kɔnɔ yen hali kɔsa nɛ m'o ye réseau sanfɛ a ye se 2001 in na u bɛ mɔgɔw ka Sotiba u bɛna fɛnw cɛ ka bɔ aw fɛ yen sisan k'u munumunu dɔrɔn ka taa ɲɛ sɔ a jɔ fossé la k'a bɔ yen donc bɛɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ si tɛ kuma i bɛ mun fɔ mɔgɔ si
sisan e tilala kuma la pew maintenant sana ma da la lamɛnbaajɛkulu kan ka bɔ ko an ka jamukan bɛna se a kuncɛlima yɔrɔ la parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ minnu fana b'u to mobiliw kɔnɔ ka fɛnw fili o fana bɛɛ ye jumɛn ye o bɛɛ t'o kelen ye i yɛrɛ ka kuma i tɛ siran wa i tɛ malo e si bɛ se k'a fɔ i ɲɛna mobili kɔnɔ k'i kana fɛn fili mais o bɛɛ y'o ye dɛ Isuf an b'a ye transport en commun ninnu kɔnɔna la an y'a ye nanzara mun na poubelle b'a kɔnɔ dɛ donc ni poubelle b'a kɔnɔ i tɛ se k'a fili o ɲɛ bɛ f'i ye mais o t'an ka mobiliw kɔnɔ yan wa Musafu n t'i ka kuma yɛrɛ latigɛ fɛnɛ ne yɛrɛ y'a mɛn ko jamana dɔ la u delila ka kari kunturu kelen k'a lajɔ parce que dɔ ye mana sachet de fili u ka jamana la k'i bɛ yala u ka dugu kɔnɔ a kun fa kun i tɛ mana sachet yɔrɔ an b'a fɔ ko limɔgɔw b'an fɛ yan dɛ ko limɔgɔ t'o jamana na limɔgɔ tɛ se ka kɛ yen ko limɔgɔ bɛ nɔgɔ de nɔfɛ k'u y'a fili a don u ka autorité y'u lajɔ ko ka mana sachet ta ka don u ka kari kɔnɔ ko jɔn de ye nin fili a tigi y'a yɛrɛ yira ko nin tɛ k'olu ka jamana na k'a k'a minɛ aw a tɛ k'u fɛ yen dɛ kuma latigɛ la Mali kari dɔ de don a tun bɛ ka taa Gana de taara ko dɔ y'i to fo ka jisuma min fo k'a fili donc u y'u lajɔ polisi minnu mɛnna kɔnɔ u y'u lajɔ fo ka taa mana in ta an b'an daji seri ɲɔgɔn kan a circulation n'aw jago mana sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna na an voyagele ka taa kari la Kucala anw segintɔ a tɔgɔ parantikɛ de ko ko Ala ni ce k'a dɔnna k'a fɔ ko an bɛ sunkalo la ne ko mun de la ko mɔgɔw bɛ sunɔgɔ k'o de la ko mobili kɔnɔna ma nɔgɔ ne ko kuma ko ni o tɛ ko ne ba ko ni sunkalo kun tɛ ko ɲama yɛrɛ bolo k'i kun tagama tika faraw ni manaforoko o ye tiɲɛ mais ne b'o bɛɛ k'olu fana ye parce que trajet ka jan ayi mais e bɛ ka poubelle ko min fɔ kɛ ne m'a fɔ ko poubelle ko tɛ tiɲɛ dugutaga la poubelle ko bɛ se ka don a la mais i n'a fɔ an ka sotarama ni duruni a kan ka k'a la sotarama yɛrɛ place ma labɔ jaw ko ka poubelle bila o kɔnɔ hali ni poubelle ma k'a la sa Musafa sisan kɛ manaforoko finman dɔ ɲini dɔrɔn k'i ka ɲama k'a kɔnɔ n'i sera i seyɔrɔ la dɔrɔn a bɔ o hakili b'e la o hakili bɛ bɛɛ la wa Ayicha o hakili b'e la o hakili bɛ bɛɛ la wa awɔ mais sisan ko maa fɔra ni min y'a mɛn n'o jogo don o b'a lajɛ ka manaforoko dɔ ɲini k'i ka ɲama k'a kɔnɔ k'a bila i ka mana kɔnɔ i ko b'u daji seri ka circulation n'aw bɛ ɲamako de la dɔw yɛrɛ delila k'a ta siri ne dɔw yɛrɛ filɛ nin olu ko daji tuyɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ d'accord an ka jamukan sera a kuncɛlima yɔrɔ la Musafu bilasiralikan jumɛn b'e bolo k'a da anw kɔrɔw n'anw faw n'anw mɔkɛw n'anw dɔgɔninw tulo kan pour que au moins u ka se k'u ka comportement ɲɛ cogo min Bamakɔ bɛ se ka diya cogo min na Isuf ladilikan min bɛ ne bolo k'o la i n'a fɔ Karansutu yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw de don koyi f'u ka disposition de ta et puis k'a fɔ ko poubelle ko in n'i ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ fɛnɛ bɔ mɔgɔ bolo o b'a ye sira dɔ yira a la dɛ o tɛ tiɲɛ n'i b'a fɔ ko karisa i ka n'i ka ɲama aw kana aw ka ɲama bɔn kɛnɛma i ka n'i ka manani fili kɛnɛma o y'a ye e ye yɔrɔ de yira a la karisa n'i y'i mago ɲɛnabɔ manani in na i k'a bila o kɔnɔ Sali b'a bila a ka minɛnw bila ɲamaw bila ale bɛ t'o bila min a bɛ taa bila a ka ɲamanminɛ na ni ɲamanminɛ caman bɛ dugu kɔnɔ dun bon comme ale bɛ kɛ moto la donc an famunba in ni ɲamanminɛ caman bɛ dugu i b'i jɔ ka bila kɔnɔ o bɛ kɛ o i b'i jɔ i bɛ se dɔ ma dɔrɔn gidɔrɔn da yɛrɛ la i b'i jɔ k'a bila kɔnɔ i bɛ tɛmɛ i bɛ taa n'i y'a mɛn i b'a mara k'a mara parce que i bɔra so sisan i bɛ don so de o n'i bɛna tile kelen kɛ course la dun i na o tile kelen bɛɛ kɛ ɲamancɛ la i ka segi nafa fila filamana b'i bolo o de kama Sali ye u ye a ka saki falen don ɲama na donc ici olu mɔgɔw man ca c'est à dire fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ jɔ la ni mun ye nɔgɔ kɛ i ka ɲangi luwanse so n'i bɛ so kɔnɔ i ka a kɛra luwanse o a kɛra isu luwanse so dɔw yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ se ka don a kɔnɔ moi je me demande mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka si nin kɔnɔ cogoya min na tellement bɛɛ kɛlen don k'a kɛ sama fu ye yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ bɛɛ n'i ka minɛnko yɔrɔ dukɛnɛmana tɛ fura Karansutu b'a ta ni fura o t'a fɛ hali ale ka fura na fitinin ka se Sali ka yɔrɔ la k'o ni koori k'o da yen Sali fana b'a ta fura o t'a fɛ u yɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɔ k'an ka sokɔnɔna fura ou bien i b'a ye sisan e bɛ du kɔnɔ e bɛ u bɛ jɛ ka ko dutigi bɛɛ ka wari sara walasa ɲama mina cɛ e b'a sara ne b'a fɔ ko fo ka jɛ wuli ne t'a sara wa ne ni muso de bɛ tila ka kɛ yɔrɔ nɔgɔbaga ye donc fo an bɛɛ ka an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka dɔn k'a fɔ ko nɔgɔ in a ka jugu anw de ma koyi parce que a bɛna ni bana caman de anw dun bɛ k'an dayirimɛw de ɲini n'i y'a mɛn i bɛna sinon ɲɛmɔgɔ ninnu olu ka foyi t'a la et puis en général i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ yen i n'o de fɛ yen anw yɛrɛ fantandenw de ma mara
m'o fiye koyi fɔlɔ a tun bɛ fiye k'a fɔ ko fantanden de maralen don mais bi fantanden ɲɔgɔn marabali tɛ i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ yen olu b'u ka denmisɛnninw dege nin discipline ninnu bɛɛ la u tɛ nɔgɔ yɛrɛ jango ka ɲɛ nka anw hala k'i baro jango n'a kɛra papu tɔgɔma ni ma tɔgɔma ye o y'a ko bɛɛ tiɲɛni Kasitu i ka kuma laban k'a ladilikan ɲi di an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma sanuya taga sira la. Bon an bɛ min fɔ dɔrɔn i n'a fɔ Musa fɛ fɔ cogoya min na an filɛlibagaw ɲɛna an b'a f'u ye dɔrɔn bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an ka a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ bɛɛ ka minani ɲini tari bɛɛ ka manani ɲini i n'a fɔ Sali y'a fɔ cogo min k'i ka ɲamani k'a kɔnɔ an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ u ka i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogoya min na u ka poubelles sigi gidɔrɔndaw la yasa ni mɔgɔ min y'a ka ɲamani fɛngɛ o k'o bila a kɔnɔ n'o kɛra an b'a dɔn jamana bɛ sanuya sinon cinquantenaire wagati la ou bien sommet France Afrique wagati la u kun ye fɛngɛ min ta ne yɛrɛ bolo sa n ko nin ye Mali bɔra nɔgɔ la Mali kɛra fɛn nka o tɛmɛna dɔrɔn o kɛra ko bannen donc an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sabali jamanadenw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nka olu ɲɛmɔgɔw fɛnɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni mɔgɔ min yɛrɛ ye nɔgɔ kɛ u ka disposition ta u k'o tigi ɲangi n'i ye mɔgɔ kelen ɲangi n'i ye su bugɔ kɛ ɲanama bɛ siran an kana su bugɔ voilà ne ba naam kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛfɔ plateau in kan a t'a ko ta ye sa kuma min bɛ ne bolo o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka ɲaman bɔyɔrɔ ɲɛnɛmanba dɔ ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o di an ka ɲaman bɔlaw ma parce que ɲaman yɛrɛ filɛ a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ fana a bɛ se ka yɛlɛma ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye jamana nɔgɔ yɛrɛ kɛ voilà an sɛnɛkɛlaw b'o dɔn donc u ka yɔrɔ ɲini ka di u ma i n'a fɔ e yɛrɛ sensibilisation fɔ ka sensibilisation kɛ mɔgɔw ye ni mɔgɔ min ye nin kɛ i ka yɔrɔ la ni ɲangini de bɛ taa ka da i kan ni ɲangina fana i bɛ nin wari hakɛ de sara wa o t'i bali fana k'i to don kaso la u ko olu genre n'a ɲɔgɔnna sugu k'olu cɛ arajo so ni teleso o la donc ni a kɛra mɔgɔ kelen fila saba an tɔw bɛ sara awɔ kosɛbɛ d'accord sɔrɔsiw ne yɛrɛ y'ale wula kɔnɔna la olu sisan olu donnen don o la u bɛ concours kɛ village ni ɲɔgɔn cɛ sanuya la walayi village dɔw bɛ bi n'i donn'olu kɔnɔ fɔ ayi Kasitu bɛ k'a fɔ cogoya min na juma o juma du muso bɛɛ bɛ bɔ u bɛ dugu furan yɛrɛ de koyi ka tila k'u wuluwulu wa bɛɛ datugu dɛmɛbaa jɛkuluw taara u former ka fɛnw jira u la nɔgɔ kisɛ kelen i t'a ye dugu kɔnɔna la parce que olu fana kɛlen ka ɲagili ta e mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye yɔrɔ nɔgɔ i bɛ ɲangi dugu yɛrɛ b'i ɲangi sani a ka se san o san fɛnɛ u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ o dugu wala o dugu min fana bɛna sanuya ka kɛ premier o fana tɔgɔba de y'e bolo u bɛ poubelles da aw ma u bɛ burɛti di aw ma pourquoi pas o ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ an yɛrɛ fɛ yen duguba kɔnɔ yan to ka ca kojugu donc k'a sɔrɔ an bɛɛ dun bɔra yen fɛ e ma se Bamakɔ bɛ lafiya an b'a dan lamɛnbaajɛkulu kan o k'a fɔ ko nin de bɛ dan sigi an ka bi jama kan na an bɛ ladilikan min d'u ma dɔrɔn o ye k'a fɔ an bɛɛ k'an ka yɔrɔ jɛya c'est à dire an bɛɛ k'an ka baara bila k'an ka yɔrɔ jɛya parce que Mali tɛ jɛya n'anw yɛrɛ tɛ n'an bɛɛ y'an sigi k'a fɔ ko mairies k'a kɛ ou bien jamana ɲɛmɔgɔw k'a kɛ jamana tɛ sanuya jamana tɛ jɛya an bɛɛ de b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka sanuya kɛ cogo min na parce que ni sanuya nana jamana kɔnɔna la banamisɛnninw ninnu bɛɛ bɛ ban sanuya tɛ mɔgɔ kelen ta ye sanuya ye bɛɛ lajɛlen ta ye n'i ye jamana nɔgɔlen dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ nɔgɔlen don hakɛto b'o kuma kɛrɛfɛ maintenant an b'a da u tulo k'a fɔ ko nin ye dan sigi an ka bi baga bulon kɛnɛ kan an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko aw salamu aleykum aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ